Tiens ta main. Baro Dembo. Dembo. Ah. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره، ونخلأ ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونخفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا ومعلمنا وشفيئنا سيدنا أبا القاسم أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المهجة البيضاء ليلها ونهارها سواء، لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه إلى يوم أن يرث الله الأرض ومن عليها. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقوني يا أولي الألباب. مباري الإسلام أما الله تعالى تنو
wagati bɛɛ ani lahalaya bɛɛ lajɛlen kan wa n bɛ Allahu Taala deli a kan kɛ jɔnw ye minnu n'u bɛ Ala tanu kumana min na ni Ala ye nɛɛma kɛ u ye. Alakira y'i kanto sallallahu alayhi wa sallam k'a fɔ kabako don mumini ka ko la munna o tɛ maasi ye fo ni maa min kɛra mumini ye ko ni Ala ye hɛrɛ kɛ mumini ye ka nɛɛma ko dɔ kɛ mumini ye a bɛ Ala niyɔrɔ bila a bɛ miiri Ala la a b'a la baara cogoya la cogoya min n'a bɛ Ala ka jɛn sɔrɔ wa ko ni Ala y'a lajarabi fana a bɛ sabali wa a b'a ta ni Allahu Taala ye ko tɛ maasi ye wa fo ni maa min kɛra muminiw ye. An bɛ Allahu Taala deli Ala kan fara o jamakuluw kan. An bɛ Allahu Taala deli hami gɛlɛya degun a bɛ maa o maa kan Allahu Taala b'a kalama. An minnu filɛ misiri kɔnɔ e ni maa min bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ hamina ko gɛlɛn de b'i la surɔ i ma ye sinɔgɔ yɛrɛ a don min b'i kɛrɛfɛ ale yɛrɛ t'a dɔn ko fɛn fana t'a dɔn mais Allahu tabaraka wa taala bɛ bɛɛ ta kalama min y'i bila siɲana la degun min y'i sigilen na hami min b'i la n'i bɔra min b'i kungo min b'i ɲɛ i jɔrɔlen de min na min y'i dɛsɛ sinɔgɔ la k'i dɛsɛ dumuni na Allahu tabaraka wa taala b'a kalama koyi wa n y'a yira Ala la subhana Ala ka bɛɛ kɛ hamiw ye Ala ka sabali d'an ma lajarabi kumaw la an bɛ seereya ale Allahu taala de ye kelen ye jɛɲɔgɔn tɛ a la k'an da an kana diɲɛ na nakun kelen min n'a banna an kana Ala kelen de bato a tɔ bɛɛ ye k'o de ɲɛɲini koyi o bɛ sabati cogoya min na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin dankun min bɛ aw la ni Ala k'aw nati ɲɛnamaya kɔnɔ a ye na kan ni Ala bato ko ko n'i bɛ Ala sɔrɔ ni a ye i jija o la fɛn fɛn n'a b'o tiɲɛ kana taa o nɔfɛ ni maa min dun ka kiyama tiɲɛna diɲɛ de tiɲɛna wa ni maa min ka kiyama ɲɛna diɲɛ ɲɛna i bolo n badenw an ka Allahu tabaraka wa taala ka kelen sugandi ni bato ye Ala ye cidenw ci ni o de ye a ye kitabuw jigi ni o de ye a ye melekew bila u b'an kɔlɔsi o de kama kiyama jɔ dɔ n'an fatɔra ɲininkali minnu bɛ tɛnku an na kaburu kɔnɔ o ɲininkali ninnu dɔ don e ye Ala bato cogo di Ala kɛlɛbagantiya b'i bolo cogo di Allahu taala a ye Alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'a bagabaga ka kuma ni a ye komu ko Alakira alayhi salam walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin afara ciba alayhi salatu wa salam ni ye fɛn wɛrɛ bato min tɛ ni Allahu taala i tɛ kisi kiyama jɔ don Ala y'i kale de Alakira i kelen tɛ dɛ k'a daminɛ an fa Adam min ladun Nuh ka taa bila i yɛrɛ la alayhi salam n'i ye fɛn fɛn kɛ n'i ma ne Ala kelen ɲini a la kiyama jɔ don sara tɛ n bolo dɛ i tɛ kisi dɛ nka Ala kelen bato o fɔra ciba de alayhi salam Ala ye min sugandi ka tɛmɛ bɛɛ kan a ye min kanu ka tɛmɛ bɛɛ kan ni Ala kuman'o fɛ ko ni o ma ale Ala kelen ɲini bato la ko kiyama jɔ don o tɛ kisi ni ne bɛ kɛ lahala jumɛn de la amama Allah yawm al-qiyama Ala ɲɛkɔrɔ kiyama jɔ don n badenw an bɛ Allahu taala de la k'an balo kɛlɛbagantiya in kan a k'an fatɔ a kan a ka lakunu a kan ya rabbal alamin alayhi salatu wa salam a ye Makan to yen a y'a to yen ni manton de kama don min ciba tun bɛ bɔ Makan alayhi salam a y'i jɔ k'i ɲɛsin Makan o y'a sɔrɔ Makan ka d'a ye a tɛ dugu foyi dɔn ni Makan tɛ a fa dugu de don mais a ko ni Ala kama tɛ n tun tɛ bɔ Makan wa dugu tɛ yen min ka di ne Alakira alayhi salam ka Makan bɔ o kɛra ni manton nɔfɛ Alakira sallallahu alayhi wa sallam don maa wulila a b'a la ka diinɛ lase kuma bɛɛ fɔra a ma a bugɔra k'a ɲinkari ka embargo sigi a la nin bɛɛ lajɛlen kɛra ni manton de kama Alakira bɛ kanto alayhi salam nabi ɲuman fɛn fɛn tɛmɛna Ala ye bɛɛ ka duwawu di bɛɛ y'i ta kɛ nka ale Alakira y'i ta to mantonw de ye kiyama jɔ dɔ n'a bɛ surunyani kɛ mantonw ye Alakira sallallahu alayhi wa sallam a y'i kanto hadisa kɛnɛman kɔnɔ Abu Hurayra ta b'a kalan ye k'a fɔ كل أمتي يدخلون الجنة إلا من عبى قيل ومن يعبى يا رسول الله عليه السلام قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد عبى ألك عليه الصلاة والسلام أكون كم منتون أو بلا جلن بدو الجنة كنو كياما جدو فني ما من كنت دو صحابوك يا رسول الله ومن يعبى يا رسول الله عليه السلام جنب سرم منتون تلا
من بفكون تدو الجنكونو على كراكو عليه السلام من أطاعني دخل الجنة نما من تقرانكو إدنا الجنكونو براين بينه نفا إن الله تعالى على كرامي ناننا أو نوفي نجنا أو نوفي صعبوا فقراء على نينكرا وبلا جلي إكان tugu min ko de alakira alayhi salatu wassalam ako aw bebe do aljina kono ni ma min tuguran ko ika sili ke chogolaje ika sumara kira sili la chogo de alayhi salam ngambe tugu ale de ko ala ba nyinga kira de la yawm al qiyamah allah ta'ala nyekoro atina nyinga nela atina nakar sala abe nyinga jona abe nyinga ala kira de la alayhi salatu wassalam depuis domini daraka buru kono ali tina nyinga a imma bamunun temena itina nyinga sahaba foila itina nyinga imam malikila इतना ही नहीं शाफी ला इतना ही नहीं इमाम अहमद ला इतना ही नहीं अबू हनीफा ला ला वल्लाह इब्न ही नहीं जोना रसूलुल्लाह अलैहि सलाम इब्न ही नहीं अला किरादे अलैहि सलातु वसलाम ओला नो दिलो फुई कना एरिला सोंबो फुई कना जोरो फुई कना के इका अला किरादे इका फेना نبنا سني فاسألوا أهل ذكر إن كنتم لا تعلمون كان مر نبى في كنا فيلا سلوك ألا تركم من فيلا كشغدي أبي فوراني من السندو ألا تركم ألا كن عليه السلام توم السندو شغامنا وبابلا جنن فين من الجكابو من النينك من السج من الفروك من اللمرك من النينك ألا كراب بفاني كلين عليه السلام ولا كيما نيجاتي بو أبي جاتي بني ألا كراري أتي جاتي بني كرام غفوي كرامو بيان كلا كراري إيران عليه الصلاة والسلام أبانا نسيانا أنو تنيغين هل الكيامة نفل لك كرامو من تغفى بايرين لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه بيبا فنير لك كيسي ما ستي جو كيامة جورو كمو كلي إن الله تعالى إكلي على كلي ليس بينك وبين الله ترجمان إن الله تعالى إكلي إن الله تعالى بينينا كرامو تجينو في دين تجينو في تجينو في إكلي depuis ñana mayen kono amma ñogon filiya mamunum fatara amma tublaya jonde sira alu krefe kabru dona ikene ini kabaro ikene meliko beni ngala kirala o don alayhi salam o de ali ni sogoro to sunga kana mo tofo a karsare kunyanga mamiye aba yere ñini ayre matla kuno kuma yere kuma tema wore tama ala yefo yawma yafiru al mar'u min akhi wa ummi wa abi wa sahibati wa bani bere be boni ñoy be ali nagana nabi nyumo beba fonte ka surunyaninke ay tala kirade alayhi salatu wassalam be anfa nuhu aba fa tala kirade fa ledron de sega kuma bi ibrahim khalilullah ala kanuba aba fonte ka kuma ay tala kirama anfa adam aba fa tala kirama isa musa abiba fa tala kirama en ala te finjume de bena otinya ebolo finjume de be nabi mo ba fa ta kuma hin fe kiyama jodo be بما فايتنا كرام عليه الصلاة والسلام عليك كريم دون بسجا كما كان سرنا الله تعالى في مبارك انتينك بالله والله انتينك نبي كوكو كي نينغاليك نابنا نكرم ميفو ناني تشيباتا بنا الحمد لله كرم بدو كي نوما بي كرم ما تيما وانتني نكيلا كيما جودو بني رسول الله كبركم بني اما يجي إكا دين جمني إكا تيبا يجي نينغالي بنا فويتني كو كبركم ni sabare bi kumbe kiyama joro wajabi nyina na sani kasa wala be solo o ala kiran karihi salam ana ka sodungo ani mama tuguro ko ala kampela jele farati baka jama ka yawm al qiyam mbadu sangani min ba fawye ori ala sirani na fora joma ko sira ala kuma be fora bana fuita ko fe na fora sira ala nye ifleli ke tawjate min malo ya ala masa na fora ka sira ala ala kolosili bla ikasu anitle keneni dogo bela jele anga maloya ala manga ala bunya anga ala gasisigi ya ayyuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim mundi yato inye do ala la kasini ndegerena ila telefone flembe kodi do ala muna ukana do femi mbala mena ala che kodi bini ala che eni ala che mundi yato ye ala dogo ya foni yorina idumbaru ala benye wa ibadu fana min be ngat telefon na misir la kono mo se ka flembe kodi do ala me kodi tenene ala che kodi tenni melekewche mal wara joma kam malo ya ala ka joma ku gasisi kanyedo ala la nindu fatora bana ala nina mamunu kamare o mo tolo nde ben siri katande ala ma ku kodo hadu te do kenye fana doro be dumuninke be misi faga wa bani nkenembe nedum malwara awdela ka kodi ke ngat telefon na ka haramute kanyedo ala la
muna bɛ taa di ala ma tuguni i bɛ taa de an t'i fɛ tuguni i ka ko bannen de filɛ nin an bɛ min fɛ i ka du papiyew i ye nafolo min to o y'a bannen i t'i hakili sɔrɔ siran ala ɲɛ sani maaw ka t'u di ala ma ni siranna ɲɛ u bɛ t'i di n'i ma siran ɲɛ u bɛ t'i di i kɔni to t'anw fɛ yan an b'a dɔn fana karisa tɛ siran ala ɲɛ n muso tɛ siran ala ɲɛ n den tɛ siran ala ɲɛ n dɔgɔnin tɛ siran ala ɲɛ n yɛrɛ de b'a fɔ alimamiw a ye mobili ta a bɛ taa su don a ye taa n'a ye a ka taa di ala ma sani ka t'i fili i yɛrɛ tɛ bɔda ɲini i yɛrɛ la depuis sisan wala jɔn ka siran Allahu tabaraka wa ta'ala ɲɛ i ka ala gasiw sigi ala ye siran ye ala y'o kɛ sirangani kan ye k'a di bɛɛ lajɛlen ma manto minnu tɛmɛna an n'a manto laban bɛɛ lajɛlen ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله ما هو ما تمنا نيكما كلن دفو بي أني أو يري أو بلا جلين أسراني الله تعالى ألم أدعوما أتلالك منك أي حدا ما دون سوغانديني على إسراني يقول يا أيها الناس اتقوا ربكم أبلا جل إسلامي وإكافرو أبدان باترو كو ألا مني أودا بكسر أماني ما مني أودا n'aw tun tɛ a ye siran o ɲɛ ko a ka siran ala ɲɛ a ka don ɲɛ sigi don min ni dugukolo bɛ yɛrɛyɛrɛ n'a bɛ ci ko don min don gɛlɛya kama muso kɔnɔma kɔnɔbara bɛ cun a tɛ bɔ a kalama a tɛ tin juguya a t'a santi a t'a dɔn ni den jiginna a t'a dɔn ko ale den de don a b'a yɛrɛ de ɲini don min muso bɛ den bɔ sin na ka fili k'i kɔ dɔn a b'a fɔ n yɛrɛ kun ka kisi ko o don wa tara nasa sukara وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد إذا فما كنا ولين دو بيجنا يرنيرونك فويتر لجبار دو الله تعالى تلك مؤمنون سواندي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون كويسرا على نيم بلا جلنكي يربكم واجو eni alate ni esara ni sachogo inabe kisia ini alate bebi redo bali insanu ala nafsihi basira bebi reba kundo ebe la halamina ni esara ni sachogo ina ini alate bi kisia wali hake jolle nyagamine bibolo iya joni tiye yenfe iya joni tangana mu yenfe iya ma joli lebu yenfe iya galonda ma joli la ye majoli nini ye ninke ye ini alate ibe sigero mina imiri ni sayana ni ta 600 sa tout de suite ini alate jibe kisilika eki kan nyuma unjate nyuma mununke bidron sogoma ni 600 ani juguma minke ani ye ma hake minka hake tie ka magusa ikimira bela kuni nani miri baro ikabara nyuma unko dogo seki kisi wattaqullah sani kabo misiri kono tubide ika hake osegi ikasira alay إن الله خبير بما تعملون فين نبكي على باب بيرنا كلين حتى يلي فتنة منك يبقى سبنا سرو كياما جلو ملكو بيني نكالا يلي نندرو يبقى سرو كياما جلو ملكو بيني نكالا الله تعالى لنا على كرام صلى الله عليه وسلم يا أيها النبي اتق الله جاءنا فرق وسرا علينا فرق على كرام عليه السلام منك سنني أو بلا جلي ولا أمد الله تعالى دلي على كان كي جوني منو بسرا على كرفنا عليه السلام أكسر عن كلبان كرا إرباض بن سارية كحديث على كفو كوكا سرا على أوصيكم بتقوى الله عز وجل أن سرا على أن بيرو أن بلا هلا فينا أن ملوا علما علي دلك وصياد الدوم علي بن أبي طالب أقام اتق الله الذي لا بد لك من لقائه ولا منتهى لك من دونه فإنه يملك الدنيا والآخرة وهي angana nyogo negene siran alanye alami ni solution tala tibita kumbede isonna wo imaso ibita ala kumbe nyogo ya ko bebe laba alami mbolo kika siran o alanye sani kata wa nidum fatora bi nyinga bela kelen ba benye fo kelen an umrihi fima afna nyana ma yatte mina sirafin fe ba benye fo Allah taala iyo koko ke wa an shababihi fima abla ikaddem senia yakoro chogo yamina Kadam depuis 15 ans, 16 ans, 17 ans, faut 40 ans. Il est à baigner, faut aller. Quand tu as une ninkende, on a un fait, t'as rien fait. Et dis à Katani Jabinuma. Et dis à Toubi Kasro Akonofana. Sinon, Allah Ta'ala Bininga Kiyama Jodo. Badim, Mbe Allah Ta'ala Deli. Akanene au Bela Jelenke Alain Siran Joni. Alaka Hamioune. Alaka Sotura Ya Rabbal Alamin.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى بدون Ali billa deli kando ala isiranye dobe nyingali ke kafala isiranye yere munye ala isiranye te foye fendo bla ini tasuma donin che kiyama jodo mimbi kisi obekeni jume ka wal hake usegi obekeni jume ki janto iyere la obekeni jume kuma fotaw obekeni jume baraketaw isugula ni yere ikana so kiyama jodo ni makelen hakikati jo Allah taala nyakoro adola ka tasuma don sababu bi se ka boni aya itado an be jon wali hakede la ataxsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim mataman dona tasuma kono kiyama jodo asababu ye wali hakewde Allah se alaka jonyuma munun temena salafu salih ulu ko koni sayabe na so ulu dola kelema na ya soro jurumu bi wolofla ube ulu ni ala dronde ni nyogonche kulu ti joro nga koni sayabe na se ulu madomi aya soro jurumu kelembe ulu ni alaka jondo che o ma yafa kube sira kiyama jodo kana tasuma soro no sababu ye aw magote wali hakela few wali hakedu ala tate ala ta yafa kafo ninya arafa su walma ninya nindosu ate wali hake yafa ale tay juru sarade ala tate juru sarade do ntara hiji ate wali hake yafa juru sarade do listi sabade kiyama jodo listi dobe naye alaji aba yafa nama alaji abilla jabanaye ibido aljine kono oye hake mimbe ini Allahu taala tireni nyogonche naya jabe hamido blaila abe degundo blaila o junumu bebe bi obe yafa listi dobe mami mana fato flanga foyaka ala kele baranta kele atebolo fusaya nanita ali nabi mon tesuru naninke ola kisiti bolo ola niya nabi mon bu udado ika dossier la akasro flanga flatala ala kele baranta bi bolo junumu mise munumbe ulubse ga kuma ka ala yafa deli ala ka hinila ola ni fatra flanga faka selite kika almanite duauke na ituku ka duauke ala junumu soro listi sabana ala ka jongu ni nyogonche hake ala to yafare hake dibe di nyogoma oda tala kay kanto alayhi salam ko muflisio maye mami mantona anana ni fembe selu kay sun kay atedro karsa kata jine kono ko hake tugu bena kumbe siratu dala obenijo ala karsa tunye nenni ne manta ya famma go bentala bi ubatige ka baka barani mana ka dama ani bara min kanga ala karsa tunye ninkena ale de tunye mangutu tien ale de mblarje soso sanfe ale de nganna fulu tien ale de ndabali ale de ngafurusa ale de ngita enkita be betata kelenkele ala kirabi kanto ali sana haketigu jolendo barani mo bana ba foku ka dota kabo ba haketigu ka bara jugula ka do kuna ka fili tasma kono sunni selima kisi ko tara tasma kono wala hakke bola ka barala ala kira kanto alayhi salatu wassalam ay musodo kibarafo muso jakumanin doro aya siri ama bla kata dumnin ke ama jimi fo jakuma sara yerema o hakke tigera kabo ni muso ka barala ko tara tasma kono uye musodo kibarafo ala kira sallallahu alayhi wasallam ka fo muso تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل الخيرات وتتصدق ولكن تؤذي جيرانها بلسانها فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا خير فيها هي في النار ويم مسول كبرى فلك عليه السلام نمين فرا مسوي تباتا نفرا تي ابي مسوكاني تي فنا كبارادو كوابي سنة فيلا كاتي دا سوفي نافلا فيلا سليك لفه ابي نافلا سندو ابي سرغاتي بوكي ni ala ko be yoro anni yo bala abe hereke abe sarati boke na ala ke alayhi salam ni musayn la hala wal maninchi ay sigi nyogombe toro aka toro soro bema ala kira ko aka nimbara nyuma here ta foila ko be tasuma kono kiyama jodo mi be mala siran ki yere ka fo kiyama jodo hali bagon kiribe tige woni nyogonche ku ka hake usegi ala kira kanto ko billah ko be wallah ko be kale ala la ko be hake usegi nyogoma ko hatta ubena ni sagajigi ni sagajigi minaye ni sagajigi nturu ka gereto ala setuntai ni tabe sarala fana bi tasro ko fo be ke bogomuye falimi naye ninki kiyama jodo kiri tigero fu be ka hake de ka sigi ni fana bi tasara ba kin folo o ko fo be ke bogomuye na ya tan ni fana ba tan folo
oda to ne adamaden kafiri mami ne atonyonin bunyana ala mami ka barak ne tonyonin ke aba fo ya laitani kuntu turaba hal ne fana ka hakke ka sarata ngake bogo mugu ina fo bagam mais ay ta tasma de be wala ngasira Allah ta'ala ala siranye fendo bla ini tasma dungece ika maw hakke segi oma علي بن أبي طالب وتقوى الله هي الخوف من الجليل والعمل بالتنزيل والقناعة بالقليل والاستعداد ليوم الرحيل ولا إسرائيل دي إكباركني الله تعالى كما كوني أنا لك صلى الله عليه وسلم كحديث كنمو الخوف من الجليل إكسران ألمنا ينجلم بسان فإكباركني الله تعالى من جيجي نولي قرآن أنا حديثا من جيجنا على كراك صلى الله عليه وسلم والقناعة بالقليل جنفما على ملة يدوم يتاي كان كن نتابعي نكرا نتابعي إتاتي نكرا نتابعي إنتا أبي لسه كونغو تشامان دما إكاديني ربيتشيا أنوفه نالا يفهم دما أو إتاي نفاسون أما إكامينه mami fana nala ise kai kana yada itate kalfado ne ala ya dima imma ibisa ka to abe ke chie walma ala be kalfa mina ila ka dima werema ifana bin nata ina fo korole tumbe chogo amina ifana be ke fantain وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا على يا لجربني يغني فانتا إكنا نيغو يرلا نيكا فانتا على دي لجربني أي أبيبرا على فكوي أي لجربني fama ikana waso ikana yada nika fama ya ala ila jarabi itate koy ilan kolonde nana mana ni foye ali dome kele mana ne wani bi segi te titani foye bebe to ko itate koy kalfa don ala kalfa imma ala be si jandima ikan na fulayin kono ibi sabe ke tiye dum bata imma ala be na fulayin remine ila itate koy wakiyama jora bitla ki jatebo e famay ninkera fantin aya minena ka bedi ema ikelen tate koy mata ma kemede hake fleibolo u benyeji che eka adine soronai ala ya dima reka labara ma ma dima ka fo kiki dana e kiyama joda la bi nyininga ne na folo min dima do yorobe mi ya do yorojime e ya soro chogodi ya do chogodi ika fanga mala sima ni fanga de ben na folo la se doma be dem sen fitini aka mobili kono ibe otro pousser la abse kana ka mobili be nyuka ta fanga ko tew la jarabu de do ala la jarabi de jenika la jarabi fitna ala ko la jarabi do أتصبرون أو بالصبر وكان ربك بصيرا وده توجه فمني على فم التي دومي كوي تاينفا جاء أما وإكاين تنفنادي إنه دفنا كان أودون كان نيبو ما فويتا في نيبو الله تعالى تدرون دفع على دي بيسون على دي بامين الدولار كان يبا على دي بولو على دي بنا كروتا كابوي الله بان عليكم والاستعداد ليوم الرحيل إكاسا ينسي إمير دومي ني ابن أبو kata Allahu Ta'ala kumbe nyoga ebe tani munde domi ni bina bodemba ya chela saya inkoni eisona imaso ibisa ode atokuma bemba fo ninye ngali sabaite masi soro nabi jabi ni mama soro ki jabi ala uli ikata ala batu nefa ebe sami saya be soro mi mo sita na pse ko fo saya bi soro yoro jume amma kelenti amimba sa yoro do ebi sa wakati jume eba doan emi me kunfen ko la kata mbe ninke wama tadri nafsun madha taksibu gada wama tadri nafsun bi ayi ardin tamut munde be ebina mun kesini yere todo e bol la kunfen dro ebi sa chogodi accident de doa tasma de doa dukono na de doa dodo be na ifarawa dodo be ne ebi sa chogodi todo eteni sido be kun fe kola edunye jono be alala ni dun tara ka soro bi labe itayro manyede idun tsega segi tuguni kibina ni tara ola c'est fini tsega segi tuguni edunya nyagami ka nyagami nentwa anyana bolente yemfe anyagami nan bi ko tuguni o fana junumu bi soro yen tuguni ambe Allah taala de la ka ngejo ye jomu no be sira Allah taala Allah taala de jamana ala ka basigido ala ambe Allah taala de ala kan kanu ndo nyogona ambe Allah taala de ala ka hinu do nyogona amba Allah ta'ala deli koko na balla fara Allah tabaraka wa ta'ala akan naw kisi kan naw tanga kabo okononana ala kam misri ya rabbi ya rabbal alamin ambe batumun ka kono ala ku mine ala ku kesere anni aw yakiyama jodo filimunu no ban soro ala batula Allah ta'ala kayafa anna filuma Allah ta'ala kayafa nga filuma ambal mamunun bancela ni bana kembe ku degun ala ka kenya di umma
munun tumbancela ni sayade yuta Allahu ta'ala ka hine ula ala ka yafakuma ala kum magoto amunu fana be nyana maya kono ala kana fitne ala kana lajrabi kambo dine kono ni sayabe sama domi akasro anni Allahu ta'ala chekadi ni sayabe sama domi akasro anni Allahu ta'ala chekadi misiri seli nunu koro chama mbala juma don nunu nambena adola amina seli kana Allah halaw tekeleye anga to ka nyogol labaro nambora anga kuma nyogo fe karsa so mo be ela halabe chogodi adola dobe bitlele fana taka du kono nabora letna ka segin kata du kono abita sigit lefa beta yemfe adola beure jorone no sura fana kola adola do sigilen fle antela ukanga labo luwaela ka fo kalo sara atsekata du kono nabora so ma fo ula fe ni ala ye anke kwambe bena seli nyogo fe misri kono nambe bo anga nyogo la halaw nyini ngalike anga nyogo ndeme akarsa ibe la halamina munde bila adola sika la halafo adola hammi min be ala be ke sababu ya iba hamminye Allah ta'ala fana bi deme inna Allah fi awni al-abd ma dama al-abd fi awni akhi naw be nyogo ndeme Allah ta'ala baw deme irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama nabi hina nyogona ala be hinawla adola do den dane rede flor nasibabolo anana jumala tara ba fo chogo amina ay nyogon la halaw nyininka ka hina nyogona aw ka nyogon deme ite jon foy deme fo ala ki deme ite ma foy sutura fo ala ki sutura ite geliyata ka bo masiku fo Allah ta'ala ka geliyata ka bo ko ala ka naw deme ala ka here kan ni awye ربنا لا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اقض هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض ديننا المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا وفي بقعتنا هذه ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا جاهلا إلا علمته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أنتنا لقضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.